anko kafiriya bonda doni ke baw yemin fo التكفير بالعموم وتكفير المعين فرغ به ni sunna mo ka qaida do de fana ni minyen ni fo ye kafiriye ni minyen ni ke ye kafiriye bebe se ko fo ni mo ye kafiriya barake ye kafira ke waleke ibe se ko fo me karasa e ye kafiri de difference bo yere do de be hatagi bi isibati subur e suruti wa intifa'il mawani wale ko sisa kitabu fana dilala nawaqidul islamuka bo don ke bawo ko ni mo minye islamiya burja fenkene mando ke kene kanko e be se ka ko nin kuma fo bagay kafiriye masala ni mo min sujudi ke boliye amba fo ni kafiriye mana mo ye sujudi bi boliye o te mushrikiya bangale ndewa wo ye silamiya gurujalen bangale an b'a fɔ ni mɔgɔ ye sujudu bi bɔli ye kafiri de ni mɔgɔ kɔni ye kantigɛli kɛ su ye e ye kafiri de wala nawaqidul islam jahira ni mɔgɔ min y'o kɛ e bɛ se k'a ka kafiriya gorobali fɔ nin kuma fɔbaga ye kafiri de mɔgɔ ye sujudu bi kaburu ye kafiri de mɔgɔ ye kantigɛli kɛ kaburu ye kafiri de mais ni a nana sa mana takfir al muayyan karasa ay kafir de ay beta Sheikh Salih Fawzan ka kaseti ta wala ana ka kitabu ta muraja ako be hatagi ani Sheikh Salih ala Sheikh ako be hatagi ulama al mutamakkinina ani fana inda al qadi al mahkamati saraya ka fo karasa ay kafir de be hatagiya doni ke baga baw ube inda mahkamati saraya sariya ka kiri tiga ko parce que iba soro ale kafira ke ujura do ba buru be ahli tawili de do ube aba aye doni ke baga do de ladege iba soro ujura do be awuta do mahkama sariya de bo sege sega bolo nu ujura be bora ye pew mahkama sariya bayra sa e kafiriye parce que ni an ko ye kafiriye fana sariya wore no kiri wore de bena na sabatira ya sabata kafiri do akan ka faga men ni e ko karsa e kafiriya e be se ka faga na sabatira mahkama sariya la ko kafiru rabe akan ka faga na matubi bon e akan muso nim silamaw de furube bo ani nu nyogonche cieta do anini mo ni nyogonche silama munun baru dem munu silas cieta do anini mo ni nyogonche ni asara oka donc aywa takfirul muayyana sabatira ka kere ka kafira sara o chawlante salla kanta kwanta kasanga mana kiru wore de bena mana kayira doro nawaqidul islamu la nyine munye ko ye islamiya gurja fembangalende ni mo mi nyofo ibe se ko foni nye kafiriya karsa kafiriya de ken nye nin kuma foli e kafiriya de nin ke wale kele e kafiriya de donc e ba foni chawde la bil umumi mais na anana kere de mana ni mo ye wa sujuri bi boli e nyana iba fo karasa ye kafiriya ke ni ye kafiriya de ye kafiriya ke parce que ye ko bangalende yo ni mo ye ala nani iba fo karasa ye kafiriya ke ye kafiri kuma fo donc nunum be fora nyon kan ni chogode la odi ato ko bil umumi mais ni mo mi nyen fo ye kafiri ni mo mi nyen ke ye kafiro o ye bil umumi mais na akera ka fo ibe me ko kere karasa ye kafiriya o be hatagiya bi subuti suruti wa intifa'u limawani